kama jurumu shiti muka go alaye katime filanga foyaka balmake ni sara kasura imake mushriku yi hal ni dona jahannama kono ibe bode ni mushriku dona ate bode yoro ne ma sabade fe ya ngono dona ate bo ntaro ni hakli bala ya hakli bula ede godo ma saba min be do ma saba min ti bo hakli tala afora ya hala mamem kafiri fin kono dona ati bo mushriku flankafo na dona ati bo ayatu abaka sabana fo namfiki wala munafiki o sabadu kafiri fin ya kelema komi selibali abanala ko yere la pepepe wa dalentali kiyama kola ati seli alate yere no dona o te bode mushriku flankafo hal nabi islamiyya la nabi dore di bato kafar alaka no fana dona te bode asabana munafiki mo kangi janto de la parce que otigi ka islamiyya be kenema me aduskunte islamiyya kola no fana dona te bode ni kelen be de dalube ni ne to ko khalidina fiha abada ni nunu de dona oluti bo fiu mais silame jurumunto no dona be bode silame jurumunto isa wati ni ka jurumu ma yafa idona kaburu kono yafa makala kiyama kene fene ka wuli kera kile koro jomma to ka jurumu yafara suruna dum munun be ke demsen fitunu be suruna don ke masawi e mayala meleke o be suruna don ke e mayala kira yere ka suruna doni e mayola ala yere ba fo munu ma nya faraw ma imayo fenana e be donde ni dono la kasoro ini tawhidu sara o te me akono walma o te dume akono no tigi dona sara ni jurumu mi tasuma bode ko ka bwala tasuma bi ka jene ya jurumu ko abi ka glomi jurumu ko e ka galontige jurumu tasuma bulu ko no kora ka bampeu ibe bo an ka kuma ti se ka kirata wulewu o dalu bamolo an ga doniya sera kundama jumema ala kira ka kuma ka ke ka kuma bo wuli joy dine kono na ye joy ke ka kuma be suma kiratama ma ben ko tede hal ni jiye betuguri kelen ko wallahi tse ka ala kira ka kuma wuli an ga nyu anega wala de kira ka kuma yi wa kira ka kuma fene wayudi kira re ko ti sallallahu alaihi wasallam ko wayu dire ale ma kana nyo na wore o ti do wore shi hadisa ana farakoni hadisa ni qur'an bena ko ka hadisa la fili hadisa ye fencha man korofo qur'an ko na maga barake no jelente qur'an na de qur'an ko anga sili mai sili fana kenani abe qur'an ya jumana o te hadisa de kono ibana hadisa la wala qur'an ko anga sili fana anga sili lansara anga sili mai sili fana kenani abe qur'an ya jumana me islame beta ka sili fana kenani ay lansara ke nani hadisa de mafo ka fitri ke sabai hadisa ka kuma tawa fajiri ka ken nani hadisa ka kuma tawa juma do anga jo flasili ka khutuba ke ka jo flasili abe qur'ana ya jumana anyo beta mi hadisa tawa nanyo koro fo chogoni qur'ana ya la jantina fo ko onyo na te qur'ana kono hadisa ni qur'ana nyo amblayo ngam munan sona hadisa la yorola parce que nana kan hakili dayele qur'an ti famu fiu ni hadisate ni bana hadisa la ku ciente kafiri yara ayo te musalahu ma umma be hadisan na kare wallahi ya kafiri di parce que ala kira ko de ala e qur'an dale mani hadisa no ye qur'an nyogona were o nyogona were ti foyi foni hadisati mako kana mana da unyala da ka fanye qur'an dunge ka soro bara reta ka kani qur'an ma fenfe qur'an dunge ti ba hadisan ma fenfe be baraka ni qur'an wallahi bado qur'an koroti famu fiu ni hadisati akembe ina fa hadisati famu nanga fiku karamogo nununte fiku mogo de fene na ka hadisa wala anyi note an kunta fam ni fen sababe betani nyoanye di fiku ni hadisa ni qur'an e ka fo ni mute ay qur'an na no be hadisa ni mumbe hadisa la ote qur'an na koko fili bebe geti ngaba ga nyo wala akuma dobe anyere ba korofo yere ba do ka sebeniti qur'anen me afamumbe qur'ane kono munya famunda ma ode hadisa yi
ni kuranna ni hadisa e ñoam bla anga kuran anga hadisa la fili kuma ta anga senda o kayre ma bi senda ala kira ka kuma ka hal yere ka kuma sente daw ka kuma ta ala kira ka kuma ka sallallahu alaihi wasallam ere be kuma min fo ka me ko do yi senda ka abeki la chogoti hal ni fili de ke ni yaye ko do bora ki la gushi ate bayima e me ka fo ka ala kira ka kuma treke ka senda o ka esga yere ta ga anga dine de anjuguma o ka la gushi an yɛrɛ ka diinɛ bɛ sabote ni sira min an yɛrɛ b'a ka kafiru ɲɛ dayɛlɛ o la gosi cogo de la khalidina fiha maa si ka ala deli tɛ jahanama ye ne b'a kuma fɔ aw ye yan dɛ ɲɔgɔn sɔsɔ tɛ dɛ ni n donna n bɛ bɔ n tɛ bɔ n ka n si ka ala deli kana kɛ i ka don ye yɔrɔ duman tɛ fiyewu hali i ka tɛmɛ a sira fɛ yɔrɔ duman tɛ hali ka sugo jahanama na ka na ala deli a la ka sugo a la dɔrɔn i ma sa fɔlɔ dɛ ka na ala deli i ka sugo a la a ma ɲi hali ka sugo a la dama fɛn ɲuman tɛ kuma tɛ i ka tɛmɛ a da fɛ kuma tɛ i ka don a kɔnɔna la kana sɔn dɛ jahanama t'o fɛn ye dɛ mɛ ala kira de ko ni dɔw don na u bi bɔ ala dun yɛrɛ de ye ala kira ratifiye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ka tɛ kuma a kun fɛ n'a ye fɛn fɛn fɔ k'a bɛɛ ye wahayu de e de bɛ ban ma n'o tɛ kira ka kuma tɛ wuli dɛ wa sen bɛ da kuma min kan ala kira ka kuma tɛ alayhi salatu wasalam kuma min bɛ kɔrɔtɛ ye ko drapeau diɲɛ bɛɛ b'a ye hali kafiru bi sɔn a ma o ye hadisa de ale tɛ dugumafɛn ye ale ye kɔrɔtafɛn de sen tɛ da ale k'a tɛ lafili ni donna jahanama kɔnɔ i tɛ bɔ maa saba don kafiri nin bila i kunna quoi parce que jamana bɛ ka taga cogo min fo bɛɛ ka kɛ karamɔgɔ de a ye dɔ kɛ lamɛnli la f'aw fana ka kalan de y'a ka recherche k'aw yɛrɛ ye n'o tɛ o b'aw kun ɲagami yan koyi maa saba de bɛ yen n'o donna tasuma kɔnɔ a ti bɔ kafirifin mushiriku munafiki khalidina fiha min bɛ kuranɛ kɔnɔ nin saba don nka silamɛ jurumuntɔ n'a donna i bɛ bɔ ni tawhidu ma donna ni i sara ala ma yafa i ka jurumu ma ni donna jahanama kɔnɔ i bɛ bɔ cogo min kira ye nin bɛɛ fɔ a jɛlen bɛ hadisa kɛnɛma na Bukhari bɛ na n'a ye i jeninen k'i fi ko mɛlɛkɛw bɛ bɔ ni ye kɔji dɔ bɛ kiyama kɛnɛ kan ka t'i kɔ a la farikolo yɔrɔ min kun sisira o kɔji b'o bɛɛ falen ka tila k'a bɛɛ nugu ka tila ka bila i ɲɛ tuguni ka t'i pilasi yiri la arijinɛ kɔnɔ hali ni daraja ni arijinɛ kɔnɔ maa mun ye direct kɛ o tɛ kɛ kelen ye mais i kɔni bɛ don arijinɛ na ala de ta y'a ka jahanama ye n'a y'i ladon n'a ko a b'i labɔ o sɔsɔli bɛ min ala de ye jahanama dilan a ko dɔw bɛ don b'u labɔ dɔw bɛ don t'u labɔ ala b'a yɛrɛ sago la mais e ma ala dɛmɛ a biriki gosili la i ma si ma nɔ n'a ye a ma tile kalifa i la ala ko ni nin donna bɛ bɔ e ko a ti bɔ e de t'a dɔn ala de t'a dɔn ala de ta y'a ka yɔrɔ ye ko ni karisa donna bɛ bɔ ye e ko k'a ti bɔ o tuma jɔn de t'a dɔn sisan ne tigi fila de b'a la sisan an b'o de kɛ tigi kelen min b'a la o ye ala de ni nin donna a n'a ka jurumu n b'i yafa a ma ni yɛrɛ bɛ jurumuntigi don mɛ n b'i yafa a ma a ti don yɛrɛ e ko n'o donna k'o ti bɔ fo n'o kɛra i ka jahanama jɔlen ye n'o tɛ ala ta kɔni ni maa donna a la i n'i ka tawhidu walima i sara i ye silamɛ ye i ka jurumu dɔ bɛ yen a ma yafa n'i donna i bɛ bɔ o kuma nin de bɛ to yen fo ka taa se diɲɛ wuli ma e ka kuma tɛ ne ta tɛ mun bɛ ala dɔn ka tɛmɛ an bɛɛ kan o de ye kuma nin fɔ an dara ka kuma tɔw la cogo min an bɛ da nin fɛnɛ na ten n'o de ye kiraba muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam ala filɛ ka kangari da ala kira alayhi salatu wasalam wala yushriku fi hukmihi ahada dɔw ye nin kala yɛrɛ wala yushrak riwaya dɔ la ko dɔ wɛrɛ kana fara ala kan a ka kiiri la abada abada walima u kana dɔ wɛrɛ fara ala ka kɔrɔ la walima e yɛrɛ de kana fosi fara ala ka kiiri nin kan a to yen ni mun sɔnna o sɔnna ni mun banna i ka sira don o ma